ko ni ye a kɛ mɛlen a taara berekɛnɛ ɲini na ala ne Bintu nin ta i ka nin den kisi ka bɔ ne kɔnɔ ne Bintu tɛ foyi fɛ diɲɛlatigɛ in na bilen den kisi dɔrɔn ala ne Bintu ne ye nin di e ma ala ne bɛ kɛ cogo di ne kɔ ne se nka foyi tɛ ne Bintu bolo i mɔgɔ min bɛ ɲuman kɛ o ka ɲuman kɛ dɛ ɲuman sara ye ɲuman de n'i ye juguman kɛ i yɛrɛ i b'o tɔnɔ ye Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Kaousou et Mariam ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Brrr, bolita, nika bolita. Hatu kena bodoh. Samarakata. Jugur bala. Marata. Bolita ni bafike wari muguta ni mata. Yameta. Chu. Sakamoto. Forta. Imateta fuego. La guarito la cefata. Brrr. Chu. Oh la bolita. Abonta tegamagaliata wakalini kemenanata. Sepa grava. Mendeburiata niata gelabeata afamiata. La bolit, la. Gracias, la bolitos. Gracias. Warberita. Warti apa pula? Ay, isi ni mana ni? Ni betul. Ay ni kan nak. Katoki pampa. Warti apa pula? Sefayeita. Warieita. Voilà. C'est ça. Abe warbo wate warbodi.
mero ni mami ko beke abba bo ta bo ni ne dimna ne be nkuti bo nkuti de esi ga mafu ai kangere de fo de krista sefa $1 ay midi ayo $1 ba esa ma chérie, Bintou. Mungira. Nani ibadeli sa. Ma chérie. Ite ka bona namori. Ya. Mungira. Ma chérie. Kala magana namori. Nani? Dikaita. Bintou. Namori blaga bibolo kana magana. Ala Bintou sabalisa. Namori dafe yere daga magana imma bon Bintou fango berele. Tandi sabalisa. Nere bora kubu mo Sabalisa. Namori kana magana tefe ga magana imma bone Bintou la. Mi miri ka sora kana la fli kana anno. Tandi sabalisa. Kala to ni de gunjugine. Namori blaga bibolo. Saw yele Bintou ki aneno bagaw ye kalo ke anno. Ne Bintou kuntare ko ne me biyela. Muna mane wala sa Bintou. Ne fembe la foi. Ne te foi kalama la. Premier de ma femme fondé. Nani yengo. Baby. Kuri bashite. Nani ibadeli sa. Namori ngi kana magana. Kana nyine ngadimingo. Mumenka obembo. Ni ngadimi to nyogona. Tefe ki yenyala yere de depuis ni yenga dimitara. Parce que e dusu kasi mene Bintou dusu kuna ala ribado. Namori bonga nyene ma yere kono ne Bintou ye kan toy. Ne ko ngo munyunya. Kashi nyana o kaya. Ne mane wala sa Bintou. Mune ma femme foi. Ne bolmaga ma foi fene foi. Arabe mi ebe deguna tabe mi. Namori ni kan fe ko beye ka toy. Nti balma do ila nti balma ko kala mante namori to do. Ne Bintou ye ga ne toy ne Bintou ye sega mi ni kono mele. Tandi sabalisa. Bintou sabalisa. Kana kasi sa. Ali le Bintou kuna musara o be fera la do te wuli bala. Bintou ya fama sa la So kama. so yele ki kana maya. Ya fama sa Bintou. Kila o beleka. Bintou. Lela o beleka. Mla. Tandi sabalisa. Mla. Mungera. Ibendo. Ebene do. Ebene Bintou do. E mamiri kunu na kasoro ne Bintou bla. Nele ne miri na mari ko la te da na solo le fat. Wai. Ala de kisi ga ne Bintou ni ta na. Tandi sabalisa. Ala kama. Mla. Mbe. Ala kama. Mungera. Ibendo. Ibra kam fonte fo. Ibendo wa. Ebene do. Ha? Bo. Ibintou bi Ibe komi na wina Nani baba ne ke. Ntoy. Bintou. Jibi menaka. Nani yukono. Ima wana. Sao yana Bintou kia ne shi yana chukuka. Tanti kano. Ne ko be mu yana mo na furula. Fala sura la ko de che ne ko ya ira la kane ne da nyasuma ga namori. Fana sura furu no ya galwe. Ko se ndalo bolo jale. Ala ka ko ire namori le ma sigini pomie. Tandi kano fosa. Ala ka ni nyasuma fe problem be bo jian ro ala ka bien namori ga. Ala ka na to ila. Ni furu no ya che ko ne Bintou ya munye enamore furu la. Tanti ya Ka fama. to e ku era la ka kla ka to e ku de ku konna la ka be ku e ko e che ko se ndalo bolo jale ala kanani ni ere nya yira nyoko. Ere be yoro masara man kana yida la. Tanti ya fama sa. Wallahi kana daga ala. Kana nya da ere ga. De ku be bo jiya yoro abi na morika. Abe gere bo yoro ayira la. Ne de ku fe Bintou ne Bintou ya ye nya la nye fe ala be yira la. Kelen fo na soro ya la fo igalo. Ne Bintou e dogere ni segante flene kele ne ta ira la ala kana na mori nyasuma jeso sigi wono fona soro ne Bintou ma furu de ku fona soro ne ma sigi ko furu ni dengo ko se njalo bolo jale nya ira la oui
Oh, señorita, ¿qué pasó? ¿Qué pasó? Amawala, bori. Amawala, lema. Abangawala. Oh, amna wala, muy yala kokera. Amna wala, bori. Hola, mami. La señorita. Mira. Páralo ni la. La señorita. La boteta. Oh no. Bébé, ça va? Ouais. Ok. Hier, alors. Bah, je fais dans alhamdoulilah. Mais Allah t'en, n'a pas dragé. On drague. Chérie de moi. Là, on a fait tout là. Ouais, ça fait mon dia be do frara ma den. Bon, qu'est-ce que I bolo filɛ nin ye cogo min na sa a bɛ ka taa fo ni diya ma yɔrɔ. Allah. Ala. Jama ye damu ye. Sukaro bɛrɛ kosɛbɛ. Ne bɛ ka gudɔn. O tɛ diyagoya ye. Ne b'a dɔn min ka di ye o. O de to ne bɛ to ko den ma sɔgɔmada fɛ. Denmisɛnnin kalamani. Ni nin cɛ. I b'a ye. O ye falen yan. Ouais. Fɛn duman filɛ nin ye ale ti taa fɛngɛ quoi. E yɛrɛ yelen ne falen kuma tɛ dumuni kɔni ma sa. O ye tiɲɛ ye dɛ. Chérie de moi. Hola, mujer. La señorita. Fala. ¿Qué pasó? Ahí está. La señorita. La señorita. Hola, señorita. Warimu canto. Afonota, warimu fonota. Te warimu dinhe mata. Afonota, warimu guda. En fait, i b'a dɔn Woroki a fɛn dɔ jɔrɔ bɛ na an bɛ nin bɛɛ la. O ye ne n'e ka diɲɛlatigɛ de ye. Woroki a janfa ma ɲi dɛ. Dugu jɛ ko tan cɛbakɔrɔ i kan ka miiri muso la. Tugu de ta ne m'o faamuya. I ka di dɛ Woroki a. Bi kɔni ka di mais Ala kana sini goya sinon a ma ɲi dɛ. A tɛ goya sa i b'a dɔn kɛ han. Ne ne filɛ n'an sera an ka ko kɛ tugun i b'a dɔn k'an b'an ja an bɛ fɛnba de sɔrɔ n bolo an b'an ka ɲɛnamaya dilan nin bolo. Jumɛn bolo? Lakalakatɔ bɛ in bolo sa. Lakalakatɔ b'a jumɛn? Ala cɛ min taara yen fɛ sa n tɛ fɔ k'a tɔgɔ fɔ ko Diboli wa n ye min ka kuma f'i ye sa. Bon e yɛrɛ filɛ ne bɛ ka o kuma dɔw de fɔ quoi o de le vraiment e yɛrɛ ko foyi tɛ mɔgɔ min bolo an bɛna mun de sɔrɔ o bolo sa. Kana ye ta a n'a ka ko bɛɛ. Lakalakatɔ don a n'a ka ko bɛɛ nka jigi ka ɲi dɛ jigi ɲumanba de b'a la gɛsu wari ɲama de b'o kun. Voilà. I b'a dɔn ko jigi b'a la. Kabi Ala ye diɲɛ dalalama garijɛgɛ ka ɲi. O kelen de ye tiɲɛ ye. Ko n'a y'a fɔ hali n'a y'i sigi han k'i sigi dɔrɔn k'a fɔ ko alo gɛsu a bɛ se ka miliyɔn dépôt k'a kun. Ko de e ma ye kuma caman ne y'a wele ne taara dɔrɔn ne ɲɛ kumu ne bɔra e kɔrɔ dɔrɔn ne taara n sigi dɔrɔn k'a ɲɛ kumu. A ko ne ma ko mɛla ne ko wari a sisan ka gɛsu wele gɛsu ye dépôt ba kan n ko ne taara o fini de san e ma ye e bɛ k'i changer dɔrɔn ko jigiba ye koyi. Be ja ne ka senna tagama nɔgɔyara cɛ sinon kuma bɛɛ denmisɛnninw mana ne u bɛ ne senkɔrɔ la tilenni coyi. O bannen ne nana ni se b'a dɔn min k'a la mais ɲɛ kumu k'an sigi tɛ ka na to a k'an ka fɛn in dɔn dɛ. O y'o dɔn cogo di. Mais ɲɛ kumu k'an sigi o la sisan n'a nana o la sisan. Bebe kana gɛrɛ a la kojugu o ye n tana ye dɛ.
intégrale ko jugu sa al ni flega mingele to shikalo nga e fana ga fam ya sande ni na ga tugu da be somi amour d'essence de kay na kara balancement indro mena mi fiya kanu meni la no dungara ya bane ni ne fana ma gerala ni mo be fem no be soro tugu o gerala ke kana disini nu kana faru de momo ni o ke amayne e wona lo manguno ni mo kala de soro de jaga daire e wa jama nyana bo mo fiere